Fédération Ansardine International Fadi ladala u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka su belebeleba su min n'an b'a wele ko Laylatul Qadr ale su la nuit du destin a bɛ ɲɛnamaya san o san ka sanga ni Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara fɛ hippodrome de l'Anti kɛnɛba kan o de bɛ k'an donkan ye bi bakuruba kunnafoniw na dɔwɛrɛ ma fara min ka k'olu kɔnɔ kuma lase aw ma an b'a fɔ ɲɛna ko aw bisimila. Foli ani waleɲumandɔn bɛ lase an balima TV Seri 2 lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin kuma in b'a sɔrɔ aw minnu matarafalen bɛ jabaraniw kɔrɔ yaasa bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV Seri 2 bamanankan kunnafoniw na minnu bɛ tali kɛ aw ye Mali lahalayaw ani diɲɛ fan wɛrɛ tɔw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ n ko nin y'a kuma selen i n'a fɔ an y'aw tulo lasumi bakuruba kunnafoniw na ladala san o san ka bɛn ni nin donba in ye n'o ye Laylatul Qadr n'o ye sunkalo tile 27 su ye o silamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansardine International la ka sanga ni an fana karamɔgɔ Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara ale ka yamaru ye su belebeleba bɛ sigi wajulu kɛnɛ min bɛ tali kɛ nin suba in ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na hippodrome de l'Anti kɛnɛba ale bɛ minɛ k'a fa dew da i n'a fɔ dakɔnɔ ye silamɛw u bɛ bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen na ka sanga ni nin suba in ɲɛnamayali ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru u n'u kanubaw an ka ɲininikɛla minnu tun bɛ karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko la. Laylatul Qadr latigɛ su sunkalo tile 27 ju don a bɛ ɲɛnamaya silamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansardine International Fadi fɛ Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara ka bonya kɔnɔ ɲinan Laylatul Qadr san 2026 silamaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ i n'a fɔ kɔrɔlen hippodrome de l'Anti kɛnɛba kan k'a minɛ k'a kɛ ko dakɔnɔ ɲi maninfin na bɛɛ n'an bɛ bani ka dakuruɲa lamɛn ala lasɔrɔ sira dakuru ɲɛw kɛnɛ don ala wele kɛnɛ ala wale ɲumandɔn kɛnɛ baaraw daminɛna ni wolokansigi a Seyida Cherif Ahmed Tidiane Haidara ka bisimilali de ye ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛ 22 sanga 30 ye cɔyi sirifikɛ de sirifikɛ ye silamajɛma lasɔrɔ hippodrome de l'Anti kɛnɛ kan a bisimilala bonya ni karama kɔnɔ ni zikiri dumanw ye dantigɛliw sɔrɔla ka daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna silamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansardine International Fadi ɲɛmaaba o ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Bamadani ni Bashida Tarawele de a Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara mɔ ale min sababu la bi ni nin kɛnɛba in bɛ ka ɲɛnamaya ka laban ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin wolokansigi a Seyida Cherif Ahmed Tidiane Haidara n'a juwaw mɔ u ye taamaw minnu ɲɛsin Konowari jamana mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛla n'a ma ɲɛ ko Fadi ɲɛmaya munumunu da bɛ Konowari bolo bi maa hakɛ min welela ka taa ala lasɔrɔ sira ye ni silamɛya donka layidu wɔɔrɔ bayatul islamiya tali ye wolokansigi a n'a dɔgɔw bolo o de ka ca ba n'a si ye o bonyamasegin kɛra a ye Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali sifinnakaw ka babu sentigi fana ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin naba bɛɛ lajɛlen mɔ ni ka laban ka dɔ fɔ maaw ye suba in yɛrɛ a barika a n'a hɔrɔmaw la yanni sirifikɛ ka baaraw daminɛ an balima chrétien muso dɔ tubira ka don silamaya la ni silamaya donka layidu wɔɔrɔ bayatul islamiya ye a Seyida Cherif Ahmed Tidiane Haidara bolo nin bɛɛ lajɛlen kunjɛlen sa a Seyida Cherif Ahmed Tidiane Haidara ye dugawu don kɛ ka ɲɛsin naba bɛɛ lajɛlen mɔ Mali jamana basigili n'a kolo sumani na ni ka sɔrɔ k'i da don suba in yɛrɛ a hɔrɔmaw la min fisamandiya bɛ kalo 1000 bato ɲɛ silamaw ye minnu nsaranna dali masa ɲɛ ni ka laban k'u tile a ye a Seyida Cherif Ahmed Tidiane Haidara ye sinsin alikuranna sanuma dakuru ɲɛw kan su fɛnɛ don su min bɛ alikuranna ba in fɛnɛ ka jigili kofɔ Muhammadul Mustafa ka nɛɛma ni kisi bɛ a ye latigɛ su don silama ɲuman bɛɛ lajɛlen kan ɲɛnamaya yɛrɛ kan ka sabu kɛ mɛlɛkɛw bɛ jigi ka Jibirila to u ɲɛkun na a Seyida Cherif Ahmed Tidiane Haidara kiraw minnu fɛnɛ ye ɲɔgɔn falen yani Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye cɛ ka daminɛ Musa la ka na se Isa mɔ
a y'i da se olu bɛɛ lajɛlen ka lahɔrɔmaw mɔ. Musa min lamɔna Firawuna ka so, Firawuna min kun ye Ala tɛnɛmako kɛbaa ye, o Asiya ka lahɔrɔmaw bani den y'i da don olu la ni kana se an ba Mariyama mɔ n'o ye Nabila Isa ba ye. Bonyaw ni karamaw minnu fɔra o la alikuranɛ sanuma kɔnɔ fo kana se musoba naaniw mɔ minnu tɔgɔ fɔ mɛ k'a fɔ alijinɛ musoba naaniw k'a daminɛ an ba Khadijatul Kubura kana se Seyida Fatuma Zahara ani Nabila Isa ba Mariyam kana se Nabila Musa ba Asiya mɔ. Ninnu bɛɛ lajɛlen bonya jirala alikuranɛ sanuma kɔnɔ wa sirifikɛ y'o ta k'o sɛbɛkɔrɔ yanga ka jira k'a fɔ silamaya de kɛra diinɛ ye min ma kira bɔ kira la. A bɛɛ lajɛlen bonya jira an bɛ bibi in na a ye mɛ k'a fɔ fɛnw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan minnu tɛ siya kelenw ye. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Nabila Lutu tile min n'an bɛ sanga sɔrɔ an tile la bi, cɛ ni cɛ, muso ni muso, a Seyida Sherifu Ahmed Tijani Haidara y'a jira k'a fɔ kalanfɛnw na nin fɔra Ciba Muhammadul Mustafa fɛ nɛɛma ni kisi bɛ a ye k'a fɔ n'a yera tuma min a ka dɔn k'a fɔ diɲɛ laban taamasiyɛnw don. A Seyida Sherifu Ahmed Tijani Haidara a ye da se lajarabiw fɛnɛ ma minnu bɛ se ka kɛ silama kan dali masa fɛ. O dɔ ye nafolo ye, ka se t'u ye ka sabali, o maa ka juwa lajarabiw don min ɲɛsin mɔ dali masa fɛ k'i ka limaniya lajɛ ni nafolo bɛ se don Ala ko da fɛ. Fanga fɛnɛ bɛ o jogorɔ. Sirifikɛ y'a jira k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye Ala lajarabiw de ye silamɛ kan a kan k'i janto minnu nɔ. Zéro kuma de a Seyida Sherifu Ahmed Tijani Haidara y'a da silama jama tulo kan k'a fɔ cɛkɔrɔba don kuma sera kɛnɛ nɔ n'o ye ba Madani den ni Bashir Tarawele de a Seyida Sherifu Usman Madani Haidara ye. Jama girinna bani ŋunuŋunuŋa bɛ ka don, a ye munumunu zalo kɛ ka foli bila silama jama bɛɛ lajɛlen la. Zikiri duman bɛ k'a bisimila. Bani kɛlen ka bisimila minɛ a sigiyɔrɔ la, a ye foli lase naba bɛɛ lajɛlen mɔ ni ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn naba bɛɛ lajɛlen ye Mali jamana basegili la, ka dugawu kɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛnɛ ye Ala bɛ se k'u fanga se baara in na cogo min laada don a bolo a tɛ sigi abada n'a m'o latile, k'a dɔn k'a fɔ dali masakɛ mɛ ka diinɛ ɲɛmaaw kɛ faamaw bila sirabaw de ye ni sendanw ka degun jirali ye u la. Sirifikɛ y'a ɲini an ka jamana faamaw fɛ u k'u tile jamana ɲɛmaaya baara in na, u ka maaw lamɛn mana janko degun bɛ minnu ka u k'o dɔn, k'a sabu kɛ bi Mali mago bɛ a den bɛɛ lajɛlen de la. A Seyida Sherifu Usman Madani Haidara ka laseli fɛnɛ nɔ, a y'i da se silamaya bonya n'a kɔrɔtaw mɔ, diinɛ min kɛmɛ bɛn ni basigi ani ɲɔgɔnkanu diinɛ ye. Tiɲɛ don faamu cogo dɔw n'a mɛn silama diinɛ ta k'a kɛ maafa diinɛ ye, nka silama diinɛ lasuru ye fɛn min ye o ye bɛn ni basigi ani kanu ye. O kɔrɔmasuru ye min ye min jira n'a ye n'o ye Muhammadul Mustafa ye nɛɛma ni kisi bɛ a ye. O ma bi maa si ka k'i fa k'i tɛ silama ye. Sɛbɛnfɛnw y'a jira yɛrɛ k'a fɔ ani maaw sigira minnu kun tɛ silamaw ye. Bani y'a jira k'a fɔ sunkalo hɔrɔmaw bɛɛ la, nka labɛn de fɛnɛ don silama bolo k'i ka limaniya kɔrɔ don Ala lasɔrɔ sira kan, ka silamaya tɛnɛmako filɛli se t'u ye ni ɲɛ ye k'i ɲɛ cɛ ka bɔrɔ. I sunnen sen bɛɛ ten, bolo bɛɛ ten, tulo bɛɛ ten. Bani y'a jira k'a fɔ bi silamaw kɛn bɛ ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na, k'a sabu kɛ taabolow minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ, a taamana ka bila a bɛɛ lajɛlen la, u ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, bɛɛ lajɛlen y'i yɛrɛ ye o hakilina in na Mali silama taabolow la. Bani y'o waleɲuman dɔnboli kɛ ka ɲɛsin diinɛ ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen mɔ, ni ka jira k'a fɔ u yɛrɛw bɛ labɛn la min bɛ se ka to dakuruɲɛw minnu bɛ bɔ batokɛsow kɔnɔ ka ɲɛsin maaw mɔ, u ka kɛ dilanli dakuruɲɛw ye, u kana kɛ fitinɛ dakuruɲɛw ye. O gafew labɛnw bɛ sen na sɔɔni u bɛ tɛnku jamana maa ɲɛmaaw la min bɛ se ka to an ka jamana a basigilen bɛ se ka to ni k'an kisi diinɛ kɛlɛ mɔ. Laylatul Qadri su nafilaw minnu bɛrɔ o lasera wolokansigi a Seyida Sherifu Ahmed Tijani Haidara fɛ ni ka silamaya don ka layidu wɔɔrɔ bayatul islamiya ta maa baden fɛ, Bani ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnenw ka sɔrɔ ka kɛnɛ kuncɛ.
Ameto hippodrome de l'anti Kenebaka ka sangani ni Choubaï Nyenemayali Mali al-Islamé Nyema ka tomba au Conseil islamique du Mali Manyema Mali al-Islamé Dine Nyema ka Franyo ka Djekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Islamé de mento Ansaru Nyajora Seyed Sherif Ousmane Madan Haidara ay dakunya flala se anga nyininkela Moussa Foba Amadou Diallo Kadija Traoré Bouya Koulibaly ani Ibrahima Koulibaly ka kuma galamala ango nyamada nyonfa Laylatul Qadri wal meika foko latige shu nale shu belebele shu mi konnana femi Allah taala kuma kan sanma al Qur'an o jigila folomo ani labana mo kuntigi Muhammadul Mustafa kan femi Laylatul Qadri shuwe no latige shuwe abinyana maya al Islam o fe jian fantan ani nani bela jiranina ni ala ko suma keno signi sarakati bo duwa kalam ani istighfaru chama o siratike fe femi jamiatul ansarudin bulu faraba fadi uyu ukala dalakli ni wajulu kene belebele mbesi o fe hippodrome donanchi terebaka ni Arsidi Sherif Ousmane Madani Haidara aleka yamariyawi wala sakani Choubaï nga fisamantia ani anafaw o fese al-islamawi mamun yeni kenen sheria akela wakati kenen ranyo ubolo ka udado ni shui nafa al-islamé joro ka nga kemuye foka tasele la tur kadri nafa ana Allah horoma unya foli al-islamawi alhamdulillah me ala foka ala wali mando ka foli bele ta ganyeshi an khairu ma sayyid Sherif Ousmane Haidara alega la sababu na ambe ni Choubaï don an sigi yoro la wa ala sona an fana nana faso kono kana be ama ambe ala tanu ka ala wali mando la tiga shumundo ala ka ngala tigo be la tiga nyumay ambe do reke ya rabbi ala ka angalila to kadri chaya ka ngala tigo be la tiga nyumay ka tunga ja ka soja ka do nyini befe amunu ngele me tungorange wiye wa do ga tungorange wiye ko sobe ala ka tunga ja shuina la tiga shudi oni la tiga be ke na kera ka jonto nyumanya sraka akacha ala feni ala jonto sumufle ka soro nyumamba ala ikala tiga be ke nyumai o nga bishunyu wana na yisoro wale jugu sraka idu sukun cheni kama ikala tiga be ke la tiga jugu wala shuina nywana ambe de kanga fara nyonka ka nyongo encourager ka ala wele la tiga mi kanga ke anye o ka ke nyumai bisuina kanga an la famu hinena ane nyumanya mogo be ala yibla donya fe ala yibla minye fe ikanga nyumanya doke o yala sa ina bisuina nafa so o kofe bisuina ban kala femina o de anga bisuina ke shuye mi nyama yan fe ni lameni fokata se fajiri kenama lameni jumai ala mogo be mina ka jombulo o domba ka ulame angana bisuina ke sunoko shuye anga bisuina ke farfoni shuye ka ala ka kuma kan ulame bisuina kanga ose ama ni sonjani munya ni farfonde konnana femye zamzami una kademeye uyeni wakati nkerengere ninga Allah taala kuma kan sanma o chari al-islamoni nyogonche fokata se ni Choubaï anafa wala ima ani shunyere kala nyine mi o miye latige shuye femye jamiatul amsarudin musobawye magalamani tengoni ko ula uye wala like ni shuye nafauka shuye ka bon ko sebe kadaka shuye shukelem baraji ala bato baraji akabo ne kalo bakele o baraji bishuina bato ale baraji kabo kateme shu bakele o ala batoka o la memi fa ambado nyana anga jilaja ala sona ka amunu garzege do bishuina na anga jiya ka ala wuli chaya anga jiya ka ala kusuma chaya anga nanflasilu chaya anga sadaqatu bo chaya anga alqur'ane kalon chaya ka hine yatime dewna ka hine misikina wala mukoso amse ka bishina baraji soro choga yamina wa bo chogo kele fanna tuguni anga na nyine anga furo fana ko olumuni yanko alaka hinena anga ta bo ula binyo ko nuna no Laylatul Qadri doyi ka ta bo ula mukoso ka hinene ka kanyesuma ni kene horoma bay akunchela ni al-islamia donka bayatul islamia la du worotali al-islamu fe ninga soroka Arsidi Sherif Ousmane Madan Haidara ale dala do sanma minte be ninga otuku ola ala ka dugo kelen bele jelemna ka nyini ala fe ala ka sanwareta ala ko ira bele jele kenemana nambora ni no kuna foni nasra orofe chakeda kerenkreni mi sigilembe Mali jamana kono namba wili ko entreprise verte ka sangani amanye mo ka lanyini ka be sibiri marché kalo kletan ani nani samba flani mokoni duruma uye uka gam kurakurani no be talike uka bolima fen kurakurani dola ni amba wili ko
engin électrique Takami u y'o baaraw kolobokarila u jabalala Bamako ACI 2000 kɔnɔna ka sanga ni maabaw caman yele u jabalala ni wɔrɔ kofɔlen na hakilina in kun ti dɔwɛrɛ yaasa fɛn min ye cakɛda baarakɛ ko o bɛ se ka jidi Mali jamana kɔnɔ ka sanga ni maa ɲɛmaaw ka laɲini baara kofɔlen a kɛra ka bɛn an ka ɲinikɛla Penda Kone a n'a ka jatala Samba Traoré olu tun bɛ Sherifila Jakanso tɔgɔ la. An ka bolimafɛn basigilen minnu bɛ yen nɔ ni essence walima gazole tɛ kɛ u la u bɛ ɲini ka basigi an ka jamana kɔnɔ ka sanga ni entreprise mobilité verte ka marque de Takami ye u bɛna yɛlɛma don an ka bolimafɛn tataw la ni k'a bɛɛ kɛ u ka subahana machine kura ninnu ye. Ni projet lanceli nafa caman de b'a la a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye an bɛ essence ko crise min na bi ale engin ninnu filɛ essence tɛ k'u la. Électrique de do, c'est-à-dire il va charger chauffeur ka si sɔgɔma i b'i ka baara kɛ n'a ye wa a batterie ka ɲi lithium de b'a la garantie de 3 ans o ye kelen an bɛ don min na i ko bi an ka dɔ bɛ ɲaman cɛ da dɔ la ɲɔna ka se ɲaman bɔyɔrɔ la ɲaman min bɛ bɔn yɛrɛ o yɛrɛ tɛ taga bɔn par contre an ka ɲamancɛla in filɛ nin n'i y'a ta a da tugunnen de do fo k'i se yɔrɔ la i b'a dayɛlɛ k'i ka ɲaman verser buruw bɛ togo min bi bɛɛ ɲɛ bɛ buruw ta togo la buruw bɛ kɛ fiɲɛw na de deux a bɛ dɔ bɔ banakisɛ la a sécuriser le parce que an ka nunu filɛ alarme de b'u la mɔgɔ wɛrɛ mana fɔ k'a b'u utiliser a bɛ alarme déclencher k'aw lawuli o bɛɛ yɛrɛ ka bɔ yen incendie mun kɛra sugu la sisan a ma dɔgɔ o si la an ka engin caman bɛ yen ji bɔyɔrɔ de b'u dugumala la pour a dabɔ k'u yɛrɛ c'est pour nettoyer les goudrons mais par contre incendie min kɛra a tun bɛ se ka caman faga ɲɔna a kana pompier et puis fɛnɛ an ka fɛn gamme kura bɛ ka nalen n'a y'o ja dès maintenant o b'a commande kɛ ka pompier aw yɛrɛ b'a ye an ka barangaliw bɛ n'importe comment donc ni projet yɛrɛ nakun ye mun ye en un mot ka maliyɛnw lafiya. Ni cérémonie de lancement officiel ɲɛnɛmaya la an ka responsable de mobilité verte maaw fɛ i ka dɔn k'a fɔ u y'u ka gamme Takami suguya caman yira jama la walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw nimisi wasa ni k'u ka déplacement fɛnɛ nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ an ka ni bolifɛn kofɔlen ninnu olu lasagolen do ka ɲɛ ni an ka batterie lithium belebelew ye n'o bɛna kɛ sababu ye ni ka na ni bayɛlɛmali ye an ka jamana taaɲɛw na. I b'a dɔn an ka jamana sɛgɛnna ka sababu kɛ main-d'œuvre ko ye a bɛ mɔgɔ dɔw kunna Mali kɔnɔ n'olu ma kalan k'u sen tɛ baara la o mɔgɔ caman de bɛ o de y'a kɛ fɛn min ye Takami mobilité verte a ɲɛmɔgɔba Asitan Sidibe a y'a hakili jagabɔ k'a dɔn k'a fɔ bi gɛlɛya min bɛ Mali la ale bɛ se ka mun de kɛ a n'a a kɔrɔ n'a dɔgɔw u ka se ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a kɛ nka surtout maa minnu bɛ an n'u ma kalanba kɛ u ka se k'u débrouiller o de nana ni Takami mobilité verte akina ye a ye hakili jagabɔ fɛnɛ k'a ye k'a fɔ ni an ka ko jateminɛ k'a lajɛ an ka transport intérieur bɛɛ de ye problème ba ye parce que se bɛ minnu olu bɛ taxi de ta maintenant minnu b'u débrouiller olu bɛ sotarama ani moto taxi de ta o moto taxi fɛnɛ f'a ka bila minɛn dɔ kɔnɔ mais an nana ye k'a fɔ ni samiya sera u bɛ sɛgɛn dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛnikɛfɛn b'u bolo dɔw yɛrɛ bɔra kɔɲɔyɔrɔw la u ka fini b'u la dɔw bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ donc a hakili taara au moins intérieur bɛɛ na ani minɛnw nana aw yɛrɛ ɲɛ b'u la minnu bɛ mɔgɔ ta fo mɔgɔ 12 mais mɔgɔ 12 tɛ baasi ye dɛ a équipé fɛnɛ don k'a datugu pour être à l'abri du soleil et de la pluie ani san nana i lakanalen don i fini ji t'i sɔrɔ. Kɛnɛ in kɔni ɲɛnɛmaya la ni coupure symbolique de ruban ye n'o b'a yira k'a fɔ k'an ka marque de Takami bilalen don sugu kan ka sanga ni baara in ɲɛnɛmayali ye mobilité verte bɛna bayɛlɛmali don an ka jamana kɔnɔ ni bolimafɛn basigilen ninnu bɛna kɛ solution ye an ka jamana kɔnɔ walasa ka se ka gɛlɛya dɔw ta ka bɔ an kan. An bɛ taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ ladala société Copca Viga ale maa ɲɛma n'o ye Elhaji Konate Aruna ye a b'a kanu san o san ka bɛn ni sunkalo ye ka dɛmɛ ani dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ani a ɲati bɛ maa minnu ye k'i bolo fa k'a to ka malo n'o ye balo ye k'o ta k'a d'u ma ɲinan ta in malo bɔrɔ 500 a n'a kunkanfɛn fɛn min musaka bɛ t'i jɔ fɔ CFA wari miliyɔn 12 n'a kunkanfɛn ma k'o ta k'o di u ma baara kofɔli in kɛra ka bɛn jumado marsi kalo tile 17 san 2026 ma a kɛra Buwake kaw fɛ yen nɔ u ka kin min bɛ n'an b'a wele ko Darsalam ka bɛn ni silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru olu jabala ye la baara kofɔli in kɛra an ka ɲinikɛla lasigiden bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Jakarija Danbele ale ka sɔrɔlo don an ka ɲamata sɔrɔlo fɛ ko dugu bila ka fisa ni ladala wuli ye
o wale in famiyara kosɛbɛ société Kopkavika maa ɲɛma fɛ n'o ye Elhaji Konate Aruna ye k'a bolo fa k'a ton ka malo bɔrɔ 500 k'o ni alisilamɛw la ni sunkaloba hokumu kɔnɔna na. Nin ye a 6e édition ye. Anw ye dɔn in daminɛ san min na ni hakili b'a la malo bɔrɔ 200 n'a sɔrɔ ni hakili ka ɲi. An y'a daminɛ n'o ye ne ni indien dɔw de y'a daminɛ. N y'a f'u ɲɛna an b'a fɛ ka dɛsɛbagatɔw dɛmɛ. O farala an kan an y'a kɛ. San o san an b'a di mais f'a ka dɔn anw bɛ nafa min sɔrɔ a la peut-être k'a minɛbagaw t'o sɔrɔ a la. A dili la anw bɛ nafa min sɔrɔ a minɛbagaw ne ma d'a la olu b'o sɔrɔ. Mais a bɛ wajibiya anw k'a di wariko tɛ. Sinon wari min bɛ don nin vivre na million caman de don. A mako bɛ anw yɛrɛ ye. Mais Ala de y'an bila a la k'a fɔ an k'a kɛ. San min na ni ne ma malo di n'o kɛla saro ye ne m'a di. Mais n kun y'a ɲini Ala fɛ san o san b'a di. Mais saro ko m'a di. Ne ye malo wari ta ka taa di dɔ ma sɔmɔsan na $24,000 hali sini a ma segin. Mais n ye kalan min sɔrɔ a la Ala de mako kun b'a la n ka min kɛ n b'o kɛ n y'o kalan de sɔrɔ a la. Donc k'a yira nin n'a sɔrɔ fɛn b'a la anw yɛrɛ wulibali la anw bɛ nafa min sɔrɔ a la. Karamɔgɔ Ase Siri Usmane Madani Hayidara Ala kɛni ka kira ci kira kumana mandenw fɛ kisi ni nɛɛma b'a ma. Wa bɛɛ n'a kunsifan de don an kunsifan kɛla Ase Siri Usmane Madani Hayidara ye mais ni kunsifan kɛla mɔgɔ ye ka huluba kɛla mɔgɔ ye a ka laɲini ye min ye kan k'o de pratiquer a ka laɲini ye min ye karamɔgɔ ka laɲini n'a ti a ka laɲini ye min ye no a yɛrɛ y'o pratiquer k'o yira aw la ni ye ɲuman filɛ bi karamɔgɔ bɛ ɲuman min kɛ cɛ t'a nɔfɛ min bɛ se k'a kɛ. Ale ye maamu garisɛgɛ don dɛmɛ in na u nisɔndiyalen ye foli ni waleɲumandɔn ni barikada ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Kopkavika maa ɲɛma ma ka sanga ni a ka nin waleya cɛɲuman ye u ka fɔ la a n'a kɛ sababu ye ka se ka belebeleba bɔ u ka degun n'u ka gɛlɛya la. Nisɔndiya min bɛ ne bolo bi a ka bon ne da hakili yɛrɛ ma parce que Ala k'anu da k'anu kɛ landurutɔw ye bɛɛ b'a lɔn ni Ala ya dɛmɛ tɛ anu tɛ se ka fɛn sɔrɔ an yɛrɛ ye. Mɔgɔ b'anu cɛ ma bi n'o ka bi domini kɛ o bɛ hami ni sini ta ye mais Ala sababu Aruna sababu bi ta a nɔgɔyala donc an bɛ Ala fo k'a fo wari min bɔla yɔrɔ min na ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo yarabi Ala k'a bila ɲɔgɔn na. Bonyamasegin foli le k'a ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔba ma min ye Elhaji Aruna Konate san a bɛ nin baaraba le ɲɔgɔnsi fana kɛ an ka fédération na an'u bɛ dɔ le fɔ a la sinon n'an ko k'an b'a fɔ a ka ca ni nin bɛɛ ye nin n'a ɲɔgɔnna ba caman a b'olu kɛ diɲɛ fan 14 na bonyamasegin foli kɔnkuru kɔni an kɔni bɛ se ka min kɔni fɔ an b'a fɔ Elhaji Aruna a ye min bɔ a garisɛgɛ la yarabi garisɛgɛ min b'a la Ala k'a yiriwa amina ta Ala k'a jaabi. San a bɛ taa ni nin baara nin ye ni sɔngɔw donna alhamdulillah a b'a bɔ a yɛrɛ la k'a di dɛsɛbagatɔw ma k'a di a silamɛɲɔgɔnw ma k'a di mɔgɔw yɛrɛ ma minnu yɛrɛ tɛ n'an ye diinɛ kelen na alhamdulillah ɲinan ta an y'a fɔ $22,000 ani 100 o de donna malo la ko k'a di jama ma donc o jama nin filɛ ɲɛkɔrɔ nin ye ten. Kɛnɛ in sɛbɛkɔrɔ denbayara ni maabaw caman yeli kɛnɛ kɔnɔ minnu bɔra k'u ka nisɔndiya yira ka tila ka ɲɔgɔn dɛmɛ nafasamantiya min b'a la alisilamɛya diinɛ kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ o la. An bɛ Ansarudine siège kɔnɔ an bɛ foli fɔlɔ an karamɔgɔ la Ase Siri Usmane Madani Hayidara ale min ye an waaju k'an bila ɲumanya sira kan k'an kolo k'an kɛ masaw sago ye an ka se ka kɛ mɔgɔ sɛbɛsɛbɛ ye n'a ka welelikan n'a ka ladilikanw ye o la cɛba min bɔra o kɔnɔ o dɔ ye Elhaji Aruna Konate depuis Covid-19 la san o san a bɛ malo bɔrɔ 1000 di ko k'a di mɔgɔw ma que ça soit i ye silamɛ wala i tɛ silamɛ ye a bɛ di bɛɛ de ma. Donc la an balimakɛ n'o ye Elhaji Aruna ye alhamdulilayi ale ka nisɔndiya min d'an ma bi o farifoni de ye an se yan karamɔgɔ Hayidara ale n'a den olu bɛ se ka sun tigɛ kɛ parce que u bɛ sun tugu Aruna fana bɛ se ka sun tigɛ kɛ parce que a bɛ sun tugu. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin dɛmɛ min kɛlen filɛ nin ye ko nin ye laada ye san o san Elhaji Konate Aruna a n'a ka cakɛda Kopkavika sunkalo n'a kumaw mana se u bɛ dɛmɛ ani dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin alisilamɛw ma Buwake Hakaja Côte d'Ivoire fan bɛɛ lajɛlen fɛ kabini san 2019 kuma o laada in ma wuli Elhaji Konate Aruna a ka ɲinanta in na a ye malo tɔni 40 o n'a kunkanfɛn k'o lase alisilamɛw ma Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Buwakekaw fɛ yen nɔ. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la mun bɛ lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ.
Nazarala tomba Union Européenne ni Niger jamana nyemo ka fo nyongo tobe ka bunyanga ta fe bawo mobita balamina kwa saina. Nazarala tomba Union Européenne wasablo de leka tlekelenda koke Niger jamana nyema okoro mimbira Mohamed Bazoum tola donye. Fe Union vale mana wasade una Nazarala tomba Union Européenne wasablo kono beku Mohamed Bazoum ngabla Niger fa makura ufe. Do yoru ya yera ka fo yani avril kalo le hage doche fo Mohamed Bazoum ngablade bawo akap maubi dafa jamana nyama yala ka beno de wa kona mabla ka beno ye ko bajira ka fo Nazarala toma Union Européenne desera ko bawo ko Mohamed Bazoum ngunye olu jenyon zebaye ani uga haglina uye kelenye anu uga tasera uye kelenye ko Niger fama ukeme ku jako ya sige Niger jamana de nguna ko rafa menne Niger fama ufe uye wele bla Nazarala tomba Union Européenne anona bla domo Niger jamana kono kukani soko ya jira ala nonde Nazarala tomba Union Européenne yere la sigide ngere nende Niger jamana kono bli ogwena kabine sa 2023 mau uya yira kafo Mohamed Bazoum tokola ku Niger jamana kungango de do atabo Nazarala tomba Union Européenne wasablo ya ki dado oro. Senegali jamana nyama ye wuli ka joni chesiri bake juru mingu me Senegali jamana la ka chama nzara ala dollar war million geme nani ani million bi wolumla ani million gile Senegali jamana sera ko de sara yani juru sara kuma fene che ha ka sabuge kuma do de bidiki ka sara ka beno yenga Senegali jamana ya kara kurula ninga sara yana mache o jora ma chama hagilife ka sabuge jensire kenani warso ba fo monetaire international FMI avec yere nyini nga Senegal jamana be gase ki yere firi ka juru inzara chugo me ka sora mago majio ale ka juru werela wari inzara la Senegal jamana fe farafinatle biyanva jamana shegu minu njeme wari shiyakele na sefa olu tokola wari soba bese ya udila ama uladoni ya kafo makisali bole fangana juru dugule do de yera annona jamana de ngunda mingalamo nga jensele kenane wari soba fo monetaire international FMI atara o mimbulo oba kalamo Segalu nane ke ka senike botara ke juru dugole inga makisali naka fangana nona nga Ousmane Sonko nane fangana ne Basiru Jumai Faye keli jamana nyama ye ka Ousmane Sonko ke ministre nyama ye uya yira ka fo tunase jansere kenani warso ba fo monetaire international FMI ka juru weremo ba o juru tita ka ke ka juru sara ubu nyashin jamana soromo ka juru inzara chugo nyine ka bo Senegal jamana kana ode damenene leni ye kanye Senegal jamana nyama kura ubulu jurumi yera makisali ka fanga nona dollar wari miliyari wulu blando adugole kundo Senegal jamana deuna bi fanga kura be ka laje ka juru sara chugo nyini irisila jamana nyama Vladimir Putin nga babu sendige Dmitry Peskov bana ka nyiningali kela uka nyiningali do jabi nyiningali bitalige fe mingano ya suro Iran jamana dine nyama bakura Mojtaba Khamenei nambe furakalila irisila jamana fabala Moscow ka sabuke kwa jogimbe irisila jamana nyama Vladimir Putin nga babu sendige Dmitry Peskov ye ajira ka fo olu dati do na nyona kumana kuna foni dilawiye nga Iran jamana ministri so minyashime Irani jamana warani yonja kwenye nyana bomo ya yira ka fo Iran jamana dine nyama bakura Mojtaba Khamenei nga kene abeka baraka kechugula Iran jamana kono jango kele min la ninye Iran jamana na jugu ke ko blasarali ka o ka bo Mojtaba Khamenei de yoro ka nyeshin kele ke o moni maina ko tora fuite ala Ameriki jamana nyama ni donde menona olude kumbe ka jako ya ko fo Iran jamana ka ya fadeli ka sege ako ka fo ndeseranye kele jo ko ubila made mago jo mbe surunani domba ulabi ubise ka nya umo ka fara uka ka detroit dormozo kwa jibolo labla chugo nyini ko ba jira ka fa Ameriki jamana desembe Iran jamana ministri ka pumado ministri minyashime Irani jamana warani yonja kwenye nyana bo moni uye Abbas Aragshi ako Ameriki jamana ye kelebulo de bo ki nyeshin Iran jamana mo ninga laba ki jo jiyama nyana ko fo Iran jamana ka sege ako ka yafa dele kwa desera ku yo seko beke Iran jamana la ko tletanu duru temene ko keleble na Ameriki ni Iranje ko Ameriki desele le ninye ki kambo jansirege nani jamana wore umo
u kana fara a ka ni u ka kɛlɛkɛ kurunbaw ye ka se ka Detroit d'Ormuz ko a ji bolo minɛnen bɔ bolo la jango tajidoni ngurun bɛ se tɛmɛ ko a ka kan bi Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a ka jɔ a ka dɛsɛ la ka fɔ a ye kɛlɛ min ɲɛsin Iran jamana mɔ a nimisara nin ye Irankaw ka minisiri ka kuma ye o tɛmɛnen kɔ Ali Mohamed Naini ni ale ye Iran jamana kɛlɛbolo corps des gardiens de la révolution islamique ye a babu sendigi ye ale y'a jira k'a fɔ tile 15 tɛmɛnen kɔ kɛlɛ la Ameriki ni Iran cɛ Ameriki jamana bɛ ka binga ka dɛsɛ jira ko Donald Trump bɛ hakili jagabɔ de la bi a bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya don ani Iran jamana cɛ cogo min ka mankan in jɔ ko Ameriki jamana bɛ ka binga jɔ a ka dɛsɛ la o fɛnɛ dafɛ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump kun ye wele min da ka ɲɛsin jamanaw ma k'u kana ni u ka kɛlɛkɛ kurunbaw ye u ka fara ɲɔgɔn kan ka Detroit d'Ormuz ko a jibolo lakana jamanaw minnu ɲɛmaw welela cɛman bɛ k'i fosi k'i tɛna yirɔ Angleterre ministre ɲɛmaa bɛ o rɔ ni o ye Keir Starmer ye ale ko a ka kurun tɛna taa Detroit d'Ormuz fa fɛ lakanadi ko nasira fɛ Australikaw ka ministre ɲɛmaa fɛnɛ y'a yira k'a fɔ i tɛna yirɔ Almaɲikaw ka ministre min ɲɛsin bɛ Almaɲ ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma ni o ye Johan Wonderful ye o fɛnɛ y'a yira k'a fɔ Almaɲ jamana tɛna yirɔ Donald Trump kɔni y'a yira k'a fɔ ni a ka jamana welelew mana fara a ka ni u ka kɛlɛkɛ kurun ye k'u ka dɔn k'a fɔ o t'a tɔn jamana kɛlɛbolo kɔnɔ a laban bɛ fiɲɛ bila u ka jɛ la ye o de bɛɛ fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ni nin waati kofɔlen foli bɛ kɔrɔkura ka ɲɛsin an kanubaga n'an filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ